Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala khairil bariya Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi tayyibin. Ambade TV sirifla la jebao Mali kono Mali kokan k'aw fo ka aw waleɲuman dɔn sanga ni waati aw ka jɛmukan mandi o lajɛli la ni a bɛ fɔ a ma ladamu kɛnɛ ni ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn ni tele sirifla sanfɛ ka an ka malimatu an ka seedatu k'u bisimila an n'u ka baro kɛ maaya ɲuman kan ani diinɛ yɛrɛ a kɔkɔlɔ kan. Bi hukumu kɔnɔna la an ka maa welele o de ye an ka seeda Madame Diko Seyda Fatimata Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayema Jamiyatu Ansarudini o laselikɛla musobaw dɔ don an n'ale de bɛna baro kɛ bi. An bɛ foli lase an ka malimatu ma. Seyda, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Kɔri baasi la? Baasi foyi tɛ, alhamdulilayi, an b'a la tanu. Kalandenw? Baasi foyi tɛ. Sotigi dun? Bɛɛ ka kɛnɛ. Aw bisimila. Alhamdulilayi. Ba alhamdulilahi rabbil alamin. An ka malimatu ka foli kɔma seginnen an n'a bɛna baro kɛ min kan bi o de ye mɔgɔya yɛrɛ. Mɔgɔya mago bɛ fɛn dɔw de la, n'o bɔra mɔgɔya la i bɛ se ka wele ten ko mɔgɔ, nka i tɛ mɔgɔ nafa. Olu fɛn ninnu n'o ye mɔgɔ sɔrɔ an bɛ Ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o jogo juguyaw ma. An n'a bɛna baro kɛ o de kan. Seyda, mɔgɔ mun de ye adamaden yɛrɛ ye? Pour a ka fɔ adamaden ma ko adamaden yɛrɛ, o ye mun de ye? Alhamdulilayi rabbil alamin. An bɛ tele sirifila lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo, ka bɛɛ lajɛlen tanu, ka ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka dɛmɛ kɛ ani bɛɛ lajɛlen. Ustaz, hadamadenya yɛrɛ mun yɛrɛ de ye mɔgɔya ye. Mɔgɔya yɛrɛ sigilen don jogo yɛrɛ de kan. N'i ko ko mɔgɔya hadamadenya a tɛ se ka taga jogo yɛrɛ kɔ n'o ye jogo ɲumanya sɔrɔli ye. I n'a fɔ Alakira b'a kisi ani nɛɛma b'a ye, a b'a lakali an ye a ka kumakan senuma dɔ la. A b'a fɔ an ye hadamadenya yɛrɛ ani mɔgɔya yɛrɛ, ɲɛnamaya yɛrɛ ka sabati i bolo, i ka lafiya ni ka balo kɛcogo ɲuman sɔrɔ diɲɛ sosigi in na, fɛn fila. Jogo ɲumanya ka sabati la ani Ala danaya sɔrɔ, i ka Ala danaya sɔrɔ ka tugu Ala kɔ ka kɛ Ala subhanahu wa ta'ala sago ye. N'o kɛra mɔgɔya yɛrɛ laɲini bɛ mun nɔfɛ o bi sɔrɔ hadamadenya kɔnɔla la. Barisa n'i ko mɔgɔya yɛrɛ, mɔgɔw bɛ kisi ka bɔ mɔgɔ mun tɔɔrɔ ma, ani mɔgɔw bɛ nafa sɔrɔ ni mɔgɔ min ye. O tigilamɔgɔ de ka mɔgɔya nafa ka bon kosɛbɛ ɲɛnamaya la ka tɛmɛ mɔgɔ minnu n'u bɛ ɲɛnamaya sosigi kɔnɔla la. Ye cogo la hadamadenya b'u la, mɛ u ka tɔɔrɔ ni gɛlɛya de bɛ ta ka ɲɛsin u mɔgɔninfin ɲɔgɔn ma se dɔ kama walima kodɔnbaliya yɛrɛ dɔ kama. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen. Amina Alahu taala. Seyda, i bɔra ka kuma sisan ko mɔgɔya k'a bɛ sigi jogo de kan. Ni maa min ye jogo ɲuman sɔrɔ o de ye mɔgɔ ye. Ni jogo ɲuman taara ka maa min dan, i mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye, sɔrɔtigiya fara dɔnnibagaya kan, jɔyɔrɔtigiya kan, ni maa min langoliyara ka bɔ jogo kɔnɔ, a bɛ kɔni bɛ se ka wele ten ko mɔgɔ tɔgɔ la, nka mɔgɔya nafa o t'i la. O b'a jira ko in bɛɛ ye jogo de ye. I ka kuma yɛrɛ sen na i y'a sigi o de kan ko jogo. N'i y'a mɛn dɔrɔn ko mɔgɔ, jogo de don. Alhamdulilahi rabbil alamin. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka nin kumakan sanuma in na Ala ka kɛ nafala ye an bɛɛ lajɛlen. O kuma o Seyda, nin na o mɔgɔ, jogo, dalilu b'e bolo, fɛn min b'a to i bɛ se k'an bilasira n'a kumakanw ye n'o yɛrɛ maa minnu na k'a fɔ karisa ye mɔgɔ hɛrɛma ye, mɔgɔ nafama ye, n'o langoliyara maa min na karisa ye maa tɔɔrɔma ye, i bɛ se ka dɔ fɔ an ye o la wa, dalilu b'o la wa? Alhamdulilayi rabbil alamin. Ustaz, an b'i fo k'i waleɲuman dɔn. Inshallah hadamadenya ani jogo mɔgɔya yɛrɛ kɔnɔla la, f'i ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni i ka nafa bɛ se hadamadenw ma, wa mɔgɔ min yɛrɛ fana ka surun Ala subhanahu wa ta'ala la ni jogo ɲumanya ye ani Ala danaya sabatilen. An ye kumasen 5 tɔmɔ Ustaz, an b'a fɛ ka na o lakali an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen.
o kuma sen duuru ni ye lamɛnli k'a la i b'a ye ɲɛnamaya kɔnɔla la hadamadenya yɛrɛ mago bɛ jɔ mɔgɔ minnu na i b'o kuma sen duuru in kɔnɔla la i b'o mɔgɔ qualité sɔrɔ a kɔnɔla la wa n'an taara diinɛ yɛrɛ kɔnɔ silamɛya yɛrɛ diinɛ kɔnɔla la mɔgɔ mago bɛ jɔ mɔgɔ min ma n'a bɛ se ka hadamaden nafa ɲɛnamaya kɔnɔ wa a bɛ ala ka diɲɛ sɔrɔ i b'o kuma sen duuru in kɔnɔla la i b'o mɔgɔ qualité i b'a sɔrɔ a kɔnɔ ustaz an b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔya yɛrɛ ni jogo bɔra mɔgɔya la mɔgɔninfinya tɛ yen tuguni mɔgɔninfinya tɛ yen barisa hadamaden de i kan ka kɛ mɔgɔ de ye mɔgɔ min n'a bɛ mɔgɔw nafa ɲɛnamaya kɔnɔla la mɔgɔw bɛ kisi ka bɔ a ka tɔɔrɔ ma diinɛ b'o yira an yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛcogo b'o yira an danbe yɛrɛ fana b'o yira mais n'i ka ɲɛnamaya kɛra balo kɔnɔla la e ka gɛlɛya ni tɔɔrɔ de bɛ se mɔgɔ ma e ka nafa foyi tɛ se mɔgɔ ma an b'a fɔ k'e tun nakun tɛ diɲɛ so sigi na ala k'an kisi ka bɔ o ma inshallah o kuma sen duuru in kɔnɔla la ustaz an b'a fɛ ka ɲɛfɔli k'i ye a kɔnɔla la kelen kelen kuma sen duuru in kɔnɔla la a kuma sen fɔlɔ fɔlɔ a ko an yakuna ala ibadati rabbihi muqbilan o kɔrɔ a ko k'i ka ala subhanahu wa ta'ala bato bato kɛcogo ɲuman na ka ala diɲɛ ɲini wa i ka tile ala bato yɛrɛ kan seda i n'a fɔ ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ b'o fɔ an ye a ka kuranɛ sura caman na a bɛ lakalili ka ɲɛ k'a fɔ a ma an da kana dugumakolo ka foyi kama fo n'a kɛra ale ala batole wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun o la ni jɔn y'o dɔn jɔn kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a cɛ sirilen don ala batoli la ustaz ala batoli fana ye fɛn jumɛn de i b'i ala mun bato f'i k'a dɔn de fɔlɔ ala kan ka bato kɛcogoya jumɛn de la i kan ka k'o ɲini mɔgɔ bɛ sɔn k'i yɛrɛ di ala bato ma ka sɔrɔ i t'a dɔn a bɛ kɛ ala k'an kisi a ma a bɛ kɛ an bilasira barisa bi silamɛya in bɛ cogo min an b'i don a la de ka sɔrɔ an t'a ɲɛdɔn ala k'an kisi o ma bato yɛrɛ kɔnɔla la n'i ye bato yɛrɛ ta k'a lajɛ bato kɛbaga 100 o 100 n'i y'a ta k'a dan k'a fɔ mɔgɔ min b'a ka bato kɛ ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ ka diɲɛ kɔnɔla la sago kɔnɔ a bɛ ala sɔrɔ cogo min i b'a compter 20 n'i y'a sɔrɔ ustaz an b'a fɔ alhamdulilayi an caman b'a la bato kɔnɔ misaliya la seli kɔnɔla la sa caman bɛ seli birika wuli la walima n bɛ seli kun dɔ kama mais seli yɛrɛ laɲini mun fɔra la ani kun mun b'a la ani a fɔra mɔgɔ minnu ka seli ani seli yɛrɛ bɛ nafa mun ɲa mɔgɔ ye selikɛla 100 bɛ u t'o dɔn ala k'an kisi o ma seda amina yarabi donc jɔn kan k'i cɛsiri ala batoli la ala bato kɛcogo ɲuman fana i kan k'a ɲini k'a dɔn n'o kɛra i ka bato bɛ ɲa i bolo ɲɛnamaya kɔnɔla la ustaz o de ye kumasen duuru in fɔlɔ yɛrɛ ye o ye kumaden fɔlɔ ye inshallah a kumaden filanan ye jumɛn ye a ko an yakuna naf'uhu li khalqi zahiran o kɔrɔ mɔgɔya yɛrɛ bɛ sigilen mun fɛn mun yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɔnɔ danbe kɔnɔ balo kɛcogo ɲuman na silamɛya kɔnɔ diinɛ kɔnɔ i mana kɛ taabolo o taabolo la ɲɛnamaya kɔnɔ ou bien diinɛ o diinɛ la ni nafa bɛ se an bɛɛ lajɛlen ma i ka kɛ mɔgɔ ye ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ min n'a bɛ hadamadenw nafa dugu la ani bange la i k'i kɔnɔ jɛya ka ɲɛsin ala ka jɔnw ma i ka kɛ mɔgɔ ye fana mɔgɔ min n'a bɛ ɲumanya de ta k'a ɲɛsin hadamadenw ma u bɛ kisi ka bɔ a ka tɔɔrɔ ma Allahu akbar ala k'an y'o ustaz fanga dɔ a hadamadenya la mɔgɔ min ka di mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye hali ni diinɛ yɛrɛ tɛ an ka sigiyɔrɔw la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ min ka nafa ka bon mɔgɔw kan kosɛbɛ sigida la walima jamana kan hali n'u t'a fɛ mais a ka d'u ye ni mun de ye parce que a ka nafa bɛ s'u ma wa n'i ye silamɛya yɛrɛ ta k'a lajɛ silamɛya yɛrɛ b'o de ɲini an fɛ an ka diinɛ kɔnɔla la wa hadamadenya yɛrɛ ka ɲa an bolo sigiw ka diya sinjiw ka ɲa foyew kɔnɔla ka ɲa f'an ka kɛ ɲɔgɔn ma ka nafa dɔ de lase ɲɔgɔn ma an ka balamini kɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ la ka se k'a kunbɛn ka bɔ ɲɔgɔn kan nin ye kumaden duuru ye ko i bɛ min fɔ an ye nin y'ale filanan de ye o ye kumaden filanan ye Allahu akbar seda naam nin ye walandaba ye min nafa ka bon an bɛna nin walawala bɛɛ lajɛlen min na an ka nafa sɔrɔ la an baden TV siri fila lajɛbaw i n'a fɔ an y'a fɔ a ye cogo min na k'a fɔ nin ye jamukan kɛrɛnkɛrɛn ni télé siri fila sanfɛ k'an ka dɔnnibaa musow k'u bisimila an n'u ka baro kɛ maaya ɲuman kan
diinɛ yɛrɛ ɲuman sanuman kan n'a bɛ fɔ a ma ko ladamu kɛɲɛ. An ka bi maa welelen o de ye Madame Diko Seyida Fatumata Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayema. Jamiyatu Ansar Dini o lasilikɛla bamuso dɔ don. An n'ale de bɛ ka baro kɛ adamaden nafama, adamaden hɛrɛma. An bɛ ka baro kɛ o babu in de kan. Seyida. Naam. I ka kuma duruna. Den duuru in na i ye fila fɔ an ye. Sabanan ye jumɛn ye? A sabanan ye min ye Ustaz. O de ye an yakuna nasa min sharrihi aminina. O kɔrɔ? Mɔgɔw ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma. I ka tɔɔrɔ kana se mɔgɔw ma ɲɛnamaya kɔnɔla la. I ni maa minnu bɛ sigi la, i ni maa minnu bɛ baara ɲɔgɔnya la, i ka tɔɔrɔ kana se o si ma. Allahu akbar. I ni mɔgɔ bɛ sigi la, baara yɔrɔw la, jɛɲɔgɔnyaw la, sigiɲɔgɔnya la, kanuɲɔgɔnya la, furuɲɔgɔnya la, ka taa se nin bɛɛ ma. I k'i jiraja e kana daba kama ka tɔɔrɔ ni gɛlɛya dɔ ta k'a las'a ma. Alakira b'a kisi ni nɛɛma b'a ye, a b'a fɔ an ye a ka kumakan senuman dɔ la ko silamɛ de ye mɔgɔ ye mɔgɔ mun n'u kisira ka ban a nɛnkun tɔɔrɔ ma a n'a bolo tɔɔrɔ ma. O de ye silamɛ ye. O de ye silamɛ ye. Alakira ba yɛrɛ kuma dɔ la. Donc i ka silamɛya ka dafa i bolo f'i ka kɛ sababu ye mɔgɔw ka kisi ka bɔ i tɔɔrɔ ma. Silamɛ ɲuman yɛrɛ kan ka don a mɔgɔninfinɲɔgɔnw ni tɔɔrɔ cɛ de. E man ka a daba kama ka tɔɔrɔ dɔ ta k'a ɲɛsin i silamɛ ɲɔgɔn ma. Ala k'an kɛ o maaw ye. I man ka a kɛ. Ala k'an kɛ o maaw ye. Ka se kɔni to ye i man k'a daba kama cogo si la e ka tɔɔrɔ bɛ se ka se i silamɛ ɲɔgɔn ma. A mana kɛ aw bɛ sigi la o a mana kɛ baarakɛyɔrɔ la hali ni mɔgɔ min tɛ silamɛ Ustaz olu bɛɛ b'u yɛrɛ ye ni minɛn kɔnɔla la. I ni maa min bɛ sigi la mɔgɔya ɲuman kɔnɔla la. I n'a bɛ sigi la i n'a bɛ baara ɲɔgɔn la e ye silamɛ ale tɛ silamɛ. Ale tɛ silamɛ. E kan ka yira ale la de ni i jogo ye parce que mɔgɔya yɛrɛ ye jogo de ye fɔlɔ. Mɔgɔya yɛrɛ ye jogo de ye wa n'i ye mɔgɔya yɛrɛ jogo la belebeleba dɔ ye barisa mɔgɔ bɛ se ka mɔgɔ sama ka na i ka fɛn na ni jogo dɔ de yiralen ye ka taa sɔrɔ ni kuma tɛ quoi. N'i y'a yira la sigi kɔnɔla la hali n'ale kɛra e tɔɔrɔbaga ye mais e bɛ limaniya ka se ka baara dɔ kɛ walima ka se ka laɲini dɔ kɛ walasa a bɛ se ka hakilina ɲuman dɔ sɔrɔ cogo min ka segin a kɔfɛ ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni tajuru sara ye ale la. Mais ni e ko k'e ye diinɛtigi ye ni ale kɛra tɔɔrɔ tabaga ye ka ɲɛsin e ma n'e fana ko i bɛ taa sara an b'a ye k'a fɔ différence ma don diinɛtigi ni mɔgɔ cɛ mɔgɔ mun n'a tɛ diinɛ la. Ala k'an kisi mɔgɔ tɔɔrɔli ma. Amina yarabi. Kumakan in naani n'a ye jumɛn ye? A kumakan naaninan a ko an yakuna amman fi aidi nasi asiyan. O kɔrɔ? Ustaz o ti dɔwɛrɛ ye o kuma laɲini ye min ye n'o de ka gɛlɛn bi. I ka kari ka bɔ mɔgɔw bolo fɛn kɔ. Seyida ka kari ka bɔ mɔgɔw bolo fɛn ma. I b'a fɛ ka i ka baara kɛ ka Ala subahanahu wa taala sago sɔrɔ ka Ala ka diɲɛ sɔrɔ ɲɛnamaya la ka se ka lafiya f'i ka kari mɔgɔw t'a kɔ. N'i ma kari mɔgɔw t'a kɔ n'i ye mɔgɔw i natara ni mɔgɔw bolofɛn ye i mana nata mɔgɔ la a bolofɛn dɔ nɔfɛ walima a ka place dɔ nɔfɛ i bɛ k'a tigilamɔgɔ ka jɔn ye. Nata. A bɛ kɛ sababu ye k'i ka diinɛ tiɲɛ. Ala k'an kisi a ma. Donc hadamaden kan ka kari n'a a yɛrɛ ka sɔrɔ ye Ala subahanahu wa taala ye mun don i garisɛgɛ la i kan ka kari n'o ye k'i ka Ala minɛ k'a fɔ Ala de ka bon a ka se kɔrɔtalen don Ala subahanahu wa taala bɛ se fɛn bɛɛ lajɛlen na ɲɛnamaya kɔnɔla la. Ala ye min k'i garisɛgɛ don min na ka kun ni o ye o de ye kari ye. O de ye kari ye ni Ala subahanahu wa taala ye mun d'i ma i ka kun n'o ye i kana nata mɔgɔw bolofɛn na walima i kana kojugu dɔ laɲini ni mɔgɔw ye walasa i bɛ se k'u bolofɛn sɔrɔ cogoya mun na walima ka sira ka Ala ka diinɛ tiɲɛ fɔ walima ka sira ka hadamaden ɲumanya sira dɔ dilan i ni mɔgɔw cɛla la nata kama. Ala k'an kisi a ma. N'o kɛra o bɛ kɛ filiba de ye ɲɛnamaya kɔnɔla la wa a b'i ka diinɛ yɛrɛ tiɲɛ Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma. Amina i ka nin kumaden nin y'a naaninan ye duurunan don. A duurunan ye jumɛn ye Ustaz? N'o de ye ɲɛnamaya in kɔnɔla la an bɛɛ sigilen bɛ ko o de ma kɔnɔ a ko an yakuna musta'idan lil maut k'i labɛn ni ka saya ma kɔnɔ. Seyida k'i labɛn ka saya ma kɔnɔ. Ka saya ma kɔnɔ. Cogo di? Adamaden kan ka sanga ni wagati mana kɛ lahalaya o lahalaya la i kan k'i labɛn sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ka saya ma kɔnɔ.
Ustaz nango ka labɛn ka saya makɔnɔ wala dɛ a kuma kɔnɔla a ka dun kosɛbɛ dɔ fɔ an y'o la adamaden kan k'i labɛn ka saya makɔnɔ ni fɛn jumɛn de o ye baara ɲuman kɛli ani ka jogojuguya ye ni k'a to yen k'a miiri k'a bila i kun na sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka Ala ka dancɛw k'olu tanga k'olu kɔlɔsi cogo min k'a sɔrɔ i ma don Allah subhanahu wa ta'ala tanama ko la ni jɔn y'a hakili to nin na o la an b'a ye k'a fɔ ale hakili bɛ saya la wa a perennen don ka saya makɔnɔ a mana kɛ sanga o sanga ye barisa saya in filɛ nin ye siga t'a la a bɛ kɛ siga foyi t'a la barisa Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ b'a fɔ an ye kullu nafsin za'iqatul mawt ni o ni a bɛɛ lajɛlen a bɛ saya nɛnɛ siga foyi t'a la a bɛ kɛ awɔ ustaz n'a ma ɲa sabatira an dara la k'a fɔ ko ni o ni a bɛɛ lajɛlen bɛ saya makɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ saya nɛnɛ labɛn jumɛn de b'an bolo ɲan'o saya in wagati cɛ o fa ye dɔ fɔ an y'o la an kan ka labɛn jumɛn kɛ ɲani saya in wagati cɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ ko saya in wagati kɔnɔla la o ye ɲɛnamaya ko bannen alimawutu nihayatun kullu shay'in mais lahara jo dun n'o ye lahara ye o y'o daminɛ wagati de a daminɛ wagati de ni mun ye i ye baara minnu kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔla la olu résultats daminɛ wagati do lahara jo dun i kɛra kumakan minnu fɔbaga ye ni ka dilanni kɛ ɲuman sira kan walima juguman sira kan i bɛ taa ɲininka ni ka fɛsɛfɛsɛ a bɛɛ la saya kɔfɛ baara minnu bɛ yen dɔrɔn i kan ka siran olu ye ka se ka labɛn kɛ ka saya makɔnɔ barisa ale kuntagala ka jan ni ɲɛnamaya so sigi ye o kama hadamaden kan kɛ hakili to saya la ustaz ni hadamaden hakili tora saya la sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen na a ka ca Ala fɛ k'a fɔ k'a bɛ don fili la ou bien jurumuko la walima k'a bɛ dunbaya kan a man teri ka kɛ sedanga ni an hakili tora saya la an na bɔ ka taa baara kɛ an kan ka hakili to saya la mais an bɛ se ka bɔ ka taa baara kɛ ka étage dakabanaw jɔ ka mobili dakabanaw san o bɛ ɲa la o bɛ ɲa la o bɛ ɲa la tuma o bɛ ɲa la o t'a bali mais i mana kɛ olu fɛn o fɛn kɛla i k'a kɛ Ala subhanahu wa ta'ala b'i nɔfɛ walima Ala ka diɲɛ c'est ko bɛɛ lajɛlen kɛ Ala ko kɔnɔ voilà Ala ko kɔnɔ la i ka ɲini Ala ko kɔnɔ voilà k'a labaara Ala ko kɔnɔ n'i y'a bila i kunna i mana kɛ diinɛ yɔrɔ o yɔrɔ Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la wa a b'i ka ko kɛta bɛɛ lajɛlen kalama o la a tigilamɔgɔ a ka ca Ala fɛ k'a fɔ k'a bɛ don jurumuko la a ma nɔgɔn mais ni hadamaden yɛrɛ ɲinɛna Ala kɔ i ɲinɛna saya kɔ o de bɛ se k'i bila baara ninnu caman kɛli la fɛn minnu bɛ doni Ala ka funu ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o ma amina Allahu taala Seda i mɛna kumakan duuru in na nka an ka labɛn sabati k'an hakili to saya la an mɛna ale kan nka yɔrɔ in hakili to saya la ye nin ye hakili ka to saya la ye nin ye an ka bɔ an ka taa wari ɲini halala sira fɛ an ka labaara n'an ye min sɔrɔ an k'o fana don Ala ko da fɛ o de b'a jira ko an hakili bɛ saya la an hakili bɛ saya la n y'a faamu sisan i mana kɛ baara o baara la ɲɛnamaya kɔnɔna la i k'a kɛ ni Allah subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ kɔnɔna ye n'o kɛra i hakili bɛ saya la kuma daminɛ la ustaz n y'a f'i ye k'i hakili to saya la o tɛ k'a fɔ toujours ka taa kaburu ziyara walima ka t'i da kaburu kɔnɔla la walima ka to ka i sigi k'i miiri k'a fɔ saya bɛ na olu bɛɛ b'a kɔnɔ mais Ala kumababa ye jumɛn ye i mana kɛ fɛn o fɛn na ɲɛnamaya kɔnɔla la barisa n'i tɛna balo i sigilen i dan ma f'i ka wuli de ka dɔ kɛ mais baara ɲɔgɔnya ninnu kɔnɔla la a ka kɛ ni Ala ka diɲɛ Ala ka ye a bɛɛ lajɛlen kɔnɔla la n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ o k'a sɔrɔ i hakili bɛ Ala la ni baara in kɔnɔla la ni y'a kɛ ka ɲa n bɛ Ala sago sɔrɔ n bɛ n ka ɲɛnamaya la n bɛ balo lafiya la mais ni n ko ko n b'a kɛ cogo dɔ la Ala bɛ funu n kɔrɔ wa a bɛ se ka kɛ n bɛ balo ɲɛnamaya yɛrɛ la lafiya la barisa n bɛ nafolo min ɲini na n b'o sɔrɔ n bɛ tɔgɔ min ɲini n b'o sɔrɔ mais Ala fununen don ne kɔrɔ Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi o ma n'o kɛra o tigilamɔgɔ an b'a fɔ k'a ɲinɛna saya o de kɔrɔ sa ka mɔgɔw diɲɛ sɔrɔ ka Ala ka funu ta Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma Seda nin ye walanda de ye min b'i bolo nin ye k'a jira k'a jira i ye duuru yɛrɛ min fɔ nin ye ni maa o maa munumunu nin kɔnɔ ka ca la i bɛ diɲɛ sɔrɔ a hɛrɛma ka lahara sɔrɔ
o bɛ kɛ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ni ala ye si di baro tɔ bɛ kɔfɛ ni baro ye min dayɛlɛlen don a fɛrɛlen don nafa caman bi ala komi telela baara yɛrɛ ye waatila kow de ye folikan ani kuma kuncɛ kuma la i bɛ se k'o jumɛn d'a ma alhamdulillah Ustaz an bɛ foli lase lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ani lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani Ustaz Jawara bɛ baara la an ka foli ni waleɲuman dɔn ba ye ka ɲini ala fɛ ala k'a bolo mɛn baara in na ala ka si ni kɛnɛya d'a ma Ustaz ka kɔn an ka bɔ kuma la an b'an ka sababu ɲuman fɔ ani an karamɔgɔ cɛmu n'a kɛra exemplaire ye bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen na a ka kumakan an'a ka baara kɛta an filɛ ka nin kumasen 5 mun fɔ sisan a kelen o kelen dafalen bɛ cɛmu na a ka baara kɛta kɔnɔla la a n'a ye cogo la a ba sande ani ba madani ka fiɲɛ kɛnɛ yiri a Seyidi Sherif Usmani Madani Haidara depuis ni a fa sigiyɔrɔ k'a ɲini ala fɛ a n'a ka denbaya ala k'a n'u kɔlɔsi ala k'a ɲamɛ o la a ka laɲini ala k'u sabati ka duwawu kɛ an ka jamana yɛrɛ n'o ye Mali ye ka ɲini ala fɛ Mali ala k'a kolo suma ala ka hɛrɛ caman kɛ faama minnu b'an kunna ala k'u fanga se yarabi jamana bɛ lafiya ni situation fɛn fɛn ala k'o bɛɛ lajɛlen latigɛ ala k'o ka kalaya kama kira so kosɔn sɔli ala Muhamad ka kayi wudu bɛɛ lajɛlen fo ani a section an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ni ala ka jɛ bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn Seyda k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn an baden telesirifila lajɛbaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a fɔ a ye cogo min na nin ye jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen telesirifila sanfɛ n'a bɛ f'a ma ko ladamu kɛnɛ nin ye ka to ka an ka malimatuw wele minnu bɛ Bamakɔ kɔfɛ minnu bɛ jamana wɛrɛ la Mali yɛrɛ kɔfɛ an'u ka to ka baro kɛ Alahu Taala ka diinɛ sanuman kan a bɛ bato cogo di maaya yɛrɛ ɲuman bɛ kɛ cogo min na an ka bi maa welelen o de tun ye Madame Diko Seyda Fatimato Traoré min sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayima Jamiyatu Ansar Din silamɛ tɔnjɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ o bolofara min bɛ Kayi olu ka laselikɛlaba don musow ka sira fɛ a bɔra ka walanda min da an ma an b'a ɲini ala fɛ a y'a bɔ dɔɔnin min na ala kana dɔɔnin ban farikolo min y'a di ala kana farikolo in jeni an minnu y'a lamɛn ala k'a kɛ nafa ye an bɛɛ lajɛlen diɲɛ ani lahara shukran lakum ala ka tanga kɔnɔ